Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ Mali Actu filɛbaga kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ye. An b'a fɔ a ɲɛna k'aw bisimila ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kunnafoni minnu b'an bolo ka lase aw ma o dɔ ye k'a fɔ novembre kalo tile 26 kɔnɔna la Hɛriba dɔgɔtɔrɔso bingannikɛla dɔw kɔni taara bin yen kan. An ye kunnafoni minnu lasɔrɔ o ko la olu y'a yira k'a fɔ alamisa tɛmɛnen n'o kɛra ni novembre kalo tile 26 ye Hɛriba n'ale ye dugu ye mun ni Ansongo cɛ bɛ taa kilomɛtiri 18 bɔɲɔngo la ko bingannikɛla dɔw kɔni taara bin yen dɔgɔtɔrɔso de kan. Ko bingannikɛla ninnu kɔni tun bɛ moto ta ɲɔgɔnna de la wa k'u donnen dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔna la sa u kɔni ye dɔgɔtɔrɔ ninnu bagabaga ni marifa ye walasa ka se ka furaw suɲɛ ka sɔrɔ k'u kɔ don. Ala barika la a yirala k'a fɔ mɔgɔ si ni ma to ni binganni wale in na ko wa mɔgɔ fana ma bana. An bɛ yɔrɔ min na i ko bi a yirala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ walasa ka se ka bolo da ni kojugukɛla ninnu kan. Kunnafoni wɛrɛ min mana b'o kɔfɛ o bɛ lase aw ma wagati nataw la. Kunnafoni hukumu kɔnɔna la hali bi an bɛ taa Yoroso. A yirala k'a fɔ novembre kalo tile 26 kɔnɔna la bogotigini dɔ y'i yɛrɛ faga yen nɔ. An ye kibaruya minnu lasɔrɔ o ko la olu y'a yira k'a fɔ novembre kalo tile 26 n'o yɛrɛ kɔni kun ye alamisa tɛmɛnen de ye sungurunin dɔ n'ale si bɛ taa san 23 bɔɲɔngo la ale de kɔni y'i yɛrɛ faga. Ni wale in kɛra Sikaso mara de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Toroso n'ale ye dugu ye mun ni Yoroso cɛ bɛ taa kilomɛtiri 20 bɔɲɔngo la. Bogotigini somɔgɔw ka fɔ la k'a m'a yɛrɛ faga ni fɛn wɛrɛ ye dɛ ko ɲinɛ fagalan a kɔni y'o de lataa kɔnɔ walasa a ni bɛ se ka bɔ a la cogo min na. An bɛ wagati min na i ko bi n'a sɛbɛntiyara k'a fɔ bogotigini kɔni y'a yɛrɛ faga a ma se ka dɔ fɔlɔ a y'a kɛ kun min na o kama a yirala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka se ka nin ko in kun jɔnjɔn dɔn. Kunnafoni wɛrɛ min mana b'o kɔfɛ o bɛ lase aw ma don kibaru nataw la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Mopti. A yirala k'a fɔ novembre kalo tile 28 kɔnɔna la mɔgɔ 2 ni tora binganni wale dɔ la yen nɔ. An ye ni kunnafoni lasɔrɔ Le Pays ka kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔna la o kɔrɔfɔ la sa u y'a yira k'a fɔ sibiri tɛmɛnen n'o kɛra ni novembre kalo tile 28 ye ko bingannikɛla dɔw de kɔni bina taama mɔbili dɔ kan Baɲangara sira la. Binganni kɛra mɔbili min kan ko mɔbili kɔni tɔgɔ ye Air Kona ko wa binganni wale taara k'u sɛgɛrɛ yɔrɔ min na sa o ye Sevare ni Baɲangara ni ɲɔgɔn cɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Korikori yɔrɔ la. Mɔbili kɔnɔmɔgɔw ka fɔ la ko bingannikɛla ninnu tun bɛ mɔgɔ damadɔ bɔ k'u kun b'u sen na wa ko marifa kun b'u bolo. U kɛlen k'a fɔ u bɛ mɔbili lajɔ ko fɛn min ye chauffeur kɛ ale kɔni y'a laɲini k'a fɔ a b'i ban. O kama kisɛci bɔra ko in na n'o sababu la a yirala k'a fɔ mɔgɔ 2 olu nin tora a la mɔgɔ 6 olu banana ko wa mɔgɔ caman fana kɔni tunnen don ni wagati in na. Hakililajigi la an b'a yirala k'a fɔ binganni wale ka ca ni sira in kan kosɛbɛ o sababu la sa a yirala k'a fɔ kabini san 2017 fo kana taa se bi ma ko mɔgɔ minnu ni kɔni tora binganni wale la sira in kan o bɛ taa mɔgɔ 120 ɲɔgɔnna la. O kama sira in tɛmɛbagaw ani dugu in sigibagaw olu y'a yira k'a fɔ u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛ nasugu bɛɛ sigi sen kan walasa olu bɛ se ka kisi binganni wale ninnu kɔni ma cogo min na. An bɛ kunnafoni kuncɛ ni coronavirus ko layalaya ye. A yirala k'a fɔ kunun novembre kalo tile 29 fɛn min ye mɔgɔ 29 ye coronavirus bana yer'olu la Mali la. Sanga ani waati walasa ka se k'an ladɔnniya coronavirus tagabolo la an ka jamana kɔnɔna la an ka jamana minisiriso min sigilen don kɛnɛya sabatili kama ale bɛ sɛbɛn dɔ bila. O hukumu kɔnɔna la sa kunun novembre kalo tile 29 a ye sɛbɛn min yira a yiralen don k'a fɔ mɔgɔ 29 coronavirus bana yer'olu la mɔgɔ 40 k'olu kɛnɛyara wa ko mɔgɔ 3 ni tora bana in na. Bana in yelen filɛ nin ye mɔgɔ kura minnu na k'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Kulikoro ale ni Bamako ma. Ka taa coronavirus donni na an ka jamana kɔnɔ fo ka taa bila kun na novembre kalo tile 29 a yira mɔgɔ minnu na ko bɛnnen don mɔgɔ 4,688 ma. Olu la ko fɛn min ye mɔgɔ 7,178 ye olu kɛnɛyalen don wa ko mɔgɔ 152 olu tanyara. O kama an ka jamana minisiriso min sigilen don kɛnɛya sabatili kama u y'a yira k'a fɔ saniya walew matarafali ani yɛrɛ janto ko ɲininen don an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ faamuyaliko ɲumanw bɛ kunnafoni sanfɛ. An balimaw an sera ka kunnafoni minnu fara ɲɔgɔn kan ka kɛɲɛ ni bi ye tɛnɛ don novembre kalo tile 30 o de kun ye nin ye. An bɛ dugawu kɛ fɛn min ye Mali ye Ala ka bɛn ani kelenya sabati a kɔnɔna la. Aw ni ce a ka kulomajɔ la Ala ka dɔgɔkun yɛrɛ d'an ma.